k'a yira an na ko tumana min na ni Ivoirien degula fo k'a kɔ lakogo la a b'a yirila tiɲɛ na k'ale samale o la foli bɛ an ka sama belebelew ye u ye sanfɛyɔrɔ sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana ye Coupe d'Afrique organisé an fana ye ni coupe ba in ta falilikɛla jamakuru b'a la ka taga ɲɛfɛ o la an ka ka an bolo to an ka ni balonta degidegila nin la n'o ye kɔci ye ani mɔgɔ min n'o bɛ a nɔlamini na baara bolo ma ka ta ka la ni joueur ba ninnu kan minnu y'u ka duloki bɛɛ kɛ taraji ye mɔgɔ sɔrɔ Ivoirien ka nisɔndiya o la sa jamana ye baaraba ninnu kɛ ka bila nin dolanciba baaraw damina ɲɛ bɛɛ kan k'i cɛsiri sa o baarafɛn ninnu u ka se ka lataga ɲɛ ma latagali cogo ɲuman la ka o bonya don an ka mɛriw bolo dugu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yɔrɔ minnu la baarafɛnbaba ninnu dɔ la yɔrɔ min na i ko bɛ ballon terrain n'a ɲɔgɔnnaw k'a koɲɛ fana yira députéw la minnu fana bɛ o yɔrɔ dugukan fɔbagaw ye ka bɛn ni nin baarafɛn ninnu latagacogo ɲuman ye. Ni kani ma kɛ ko nɔgɔman ye kabini balontan baaraw damina anw kɔni kun ma sulila wagati dɔw nka ala ye ala le masa min ye kelen pe ye a ye anw na yɛlɛ bɛɛ sanfɛ bi an bɛɛ kun b'a la ka ɲɔgɔn bɔsi kipu mun nɔfɛ o bɛ to anw fɛ yan o ye anw de ta ye nin ye tando koba ye an bɛ min se kɔ ala ma nisɔndiya damati min na ne ye i komi Ivoirien tɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ ala fo ka ala barika la o la an bɛ nin kipu nin kɛ jɔnjɔn kɛrɛkɛrɛnni ye n'an b'a tɔgɔ da ko ala ni ce kipu. Parce que ça a été une canne de paix, de joie. An ka fɔ ko ni samabaw ka taga ɲɛ nin ye ko ye min nana ka bɛn a wagati ma coyi k'a kɛ nisɔndiya koba ye fana ani kanuɲɔgɔnya koba an b'a la ka min sawa ɲɔgɔnya nin wagati in na ni an ka lolo sabanan ye min bɛ an disidaw la o ye anw ka sankɔrɔta ko ye an ni ce éléphant